Foli ni waleɲuman dɔn boy Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye alamisa ye mais kalo tile 7 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an na ni wagati na ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi an ka finitigilakaw ka ɲɛma état-major général des armées ale ɲɛma kura kɛra général de brigade Elyse Jean Dawu ye ni ka ban ka nommé ka kɛ général de division ye hakilina jigila ka sanga ni jatigɛ wale tigilamɔgɔw ka bingani wale ye ka ɲɛsin an ka lakana finitigilakaw dagayɔrɔ caman ma an ka jamana kɔnɔna na min senfɛ an ka jamana ministre de la défense ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ale kɔni bɔnɛna a ni na o de hukumu kɔnɔna na an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale kɔni bilala Sadio Kamara ale nɔ la ni ka ban ka Umar Jara ale kɛ délégué ye a jirala k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye général de brigade Elyse Jean Dawu ye ko ale kɔni kɛra Umar Jara kɔni nɔnabila ye ni ka kɛ état-major général des armées ɲɛma ye. An ka wolomasiri ta bɔ ni Afrika Corps ka jɛ ka baara kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilama 2 kɔni dogolen ka muruja kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni jatigɛ wale tigilama 2 ninnu kɔni nana marifaw olu kɔni dogolen de kɔni ɲini min senfɛ ala ni Afrika Corps mɔgɔw ka wulikajɔ ale ni an ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka dankarikɛ ni jatigɛ wale tigilama kofɔlen 2 ninnu ka buna hadamadenya la. Ka sanga ni jatigɛ wale tigilamaw ka bingani wale ye ka ɲɛsin an ka lakana finitigilakaw dagayɔrɔ caman ma an ka jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na fasoden ɲumanya lajɛba dɔ kɔni mina boloda ka bɛn sibiri natɔ ma mais kalo tile 9 san 2026 stade Mamadou Konaté kɔnɔna na ni lajɛ dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye fasodenw ka jɛ ka kɛ kelen ye ani ka jɛ ka fɔ kɛ u ni an ka jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa lakana ko ale bɛ se ka basigi cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. Ka sanga ni an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ale ka œuvre sociale ye kunu araba mais kalo tile 6 san 2026 forage 2 olu dayɛlɛli baaraw kɛra Jelibugu kɔnɔna na Jelibugu secteur min kɔni bɛ ni a bɛ wele ko Buguni fiɲɛ ale ni Dumazana o kɔnɔna na yaasa jiko ale kɔni bɛ se ka sabati ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na cogo min na. An ka jamana dɔnkilidalaba min bɛ ni a bɛ wele ko Orokiya Traoré a jirala k'a fɔ ko ale ɲangira ni san 2 ka so ye Belgique jamana kɔnɔna na Bruxelles hakilina jigila fɛn min kɔni ye Orokiya Traoré ye gɛlɛya kɔni tun donna ale ni a furukɛ ɲɔgɔn cɛ min senfɛ u y'a laɲini k'a fɔ ko u bɛ a kɔni den bɔsi a la o de hukumu kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye Orokiya Traoré ale kɔni furucɛ in y'a jira k'a fɔ ko ale tala ka a den kɔni kibaruya mɛn a bɛ wagati damadɔ bɔ kabini san 2019 wagatiw la o de hukumu kɔnɔna na a wulila ka se Belgique kiritigɛlamaw olu ma min na u ye Orokiya Traoré ale kɔni ɲangini san 2 ka so ye Belgique jamana kɔnɔna na. Ka sanga ni an ka jamana ministre de la défense général de corps d'armée Sadio Kamara ale kɔni fatulen an ka jamana kɔnɔna na jatigɛ wale tigilamaw ka bingani wale senfɛ ni o kɛra avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 o de hukumu kɔnɔna na Sikaso fo ka taa se Segu ma olu kɔni maaba caman olu farala ɲɔgɔn kan ni ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin général de corps d'armée Sadio Kamara ma ale ni mɔgɔ minnu kɔni fatura faso kumabɔli la an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Jɔfɛn bɛɛ lajɛlen dafɛn ye an ka jamana karamɔgɔba min bɛ ni a bɛ wele ko Cheikh Mamadu Doumbouya ni bɛɛ b'a dɔn Madu Doumbouya o de la a jirala k'a fɔ ko kunun araba mais kalo tile 6 san 2026 ale miniji dɔgɔyara ka sanga ni bana kuntagalajan dɔ o ye an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbagatɔ la.
An bɛ taa Senegali jamana kɔnɔna na denmisɛn dɔ ni a si bɛ kalo 18 o de la ale bɔnɛna a nin na jateminɛw olu y'a jira k'a fɔ ko ni denmisɛn kofɔlen kɔni bamuso ale ni a balimakɛ de kɔni tun bɛ ɲɔgɔn na ni sɔmi kɛra balimakɛ in kɔni na k'a fɔ ko dalamaga in kɔni kɔfɛ k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka dankari kɛ ni denmisɛn kofɔlen kɔni ka ɲɛnamaya la o de hukumu kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye nin cɛ kofɔlen ye ale bɛ Senegali kiiritigɛlamaw olu ka bolo kan yaasa sɛgɛsɛgɛli jɔnjɔn olu ka se ka kɛ k'a dɔn ni o y'a sɔrɔ nin cɛ kofɔlen kɔni bɛ nin waleya in na. Burkina Faso Wagadugu finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka dankarikɛ yuruguyuruguma 2 kɔni kan min sen fɛ u ye tulu bidɔn 60 o de minɛ ni maa kofɔlen ninnu kɔni na a jirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka tulu yuruguyurugulen olu kɔni dilan min sen fɛ u bɛ a baaraw kɔni waleya ni produits chimiques ale ni funteni de ye ni o kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya don kɛnɛyako la Burkina jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na ni maa kofɔlen ninnu kɔni bɛ Burkina kiiritigɛlamaw olu ka bolo kan an bɛ wagati min na i ko sisan. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu kun sɔgɔlen don an na ni wagati in na ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na aw kan bɛn sini kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka basigi ani lakanako sabati an ka jamana kɔnɔna na.